An sere ma bi ka sababuya kɛ ko bɛ dugu la mun ye jamana premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara a wulila k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔw bɛ lahɔrɔma min sɔrɔ u ka baara kɛlenw na k'ale bɛ jɛ a ta kɔ yalima honorable Sidiki Kuyate i y'o ko in ye cogo di ma a bɛ se k'a fɔ. An bɛ Musa Mara fo nin waleya ɲuman na k'a fo nin hakilila ɲuman na ne ma fili malidenw de fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a la mais a fɔra kumaw dɔ fara kɔnɔ minnu bɛ se ka faso nafa n'o dɔ ye k'a fɔ faso ka dɔ bɔ a ka musakaw la n'o ye musaka min ni faso ɲɛmɔgɔw ni min bɛ taa faso ka ko caman na ko dɔ ka b'o la an bɛ don min na ko bi ni Musa Mara yɛrɛ a y'a k'a fɔ ko ale bɛ se ka min kɔni k'a yɛrɛ k'o ye nin ye a y'o miirina min ta jamanaden sɛbɛ bɛɛ m'a fɔ bɛɛ dɛ n ko jamanaden sɛbɛ bɛɛ kan k'a fɔ waleya la. Ayiwa honorable kuma kɔni cayalen don ka sababuya kɛ a kɛlen ka nin ŋaniya in ta a y'a laɲini k'a fɔ ko mun bɛ mara la bi premier ministre kɔrɔ minnu bɛ yen ka se premier ministre minnu bɛ yen bi CNT fo présidence ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka dɔ b'u ta la n'a ma ɲɛ a fɔra ko jamana kɔnɔdenw ka muɲu kuma kɔni cayalen don k'a fɔ ko mara filɛ ko mun kɛ nin ye ko yɛrɛyiranciya don yalima honorable i b'a ye ten. Mara ye forobamɔgɔ de ye a bɛ fɔ min ma faransikan na ko personnalité publique mɔgɔ de don min bɛ kuruka dɔ de ɲɛma n'o ye parti ye walima mɔgɔ de don maa bɛ ye k'a fɔ ko parti dɔ ka cɛbɔ de don o siratigɛ la mɔgɔ de don hakilina de b'a bolo min n'a bɛ se ka jɛnsɛn nin fɛnɛ hakilina dɔ de ye ni hakilina in tora bara kɔnɔ ale ni a ka denbaya ni hakilina in tora bara kɔnɔ a n'a ka parti nafa jumɛn bɛ k'a la an faso jama tɔ kan hakilina de don a jɛnsɛnna fɛ ka tila ka waleya cogo a la ka tila k'a ɲini k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ yan o n'u olu bɛ se ka nin kelen kɛ k'a tɛ foyi tiɲɛ o ye ale y'a kɛ parce que a bolo ale tɛ a tɛ foyi tiɲɛ ale yanni ni sariya in ka taa an sɔrɔla mɔgɔ fɛ minnu ko nafa t'a la ka sababu kɛ a bɛna dɔ fara jamana ka nafolo bɔta de kan ka di mɔgɔw ma a dɔ la mɔgɔ minnu yɛrɛ mago t'a la yɛrɛ Musa Mara ye musaka minnu fɔ k'a fɔ k'a bɛ don olu kow da fɛ fɛn tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ ka bon n'a nafa ye an b'a ye k'a fɔ Modibo Sidibe wagati jan kabi 2012 ni ma fili wagati jan ale ma maga t'a la a kɔrɔkɛ n'o ye Mande ye Mande fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ o fɛnɛ bolo ma don nin fɛn fɛnɛ kɔrɔ ni ma fili bon an bɛ don min na ko bi ni Musa Mara fɛnɛ nana nin kɛ lama dɔ ye n'a fɔ ma ko exemple k'a yira jamanadenw na k'a fɔ ko an bɛ degun kɔnɔ a dɔ la degun ninnu wariko ko de b'a la a wariko wari bɛ ka taa don fɛn dɔ fɛ min tɛ nin dɔrɔn nin dɔ de ye Musa Mara min fɔ mais dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ wari bɛ ka taa don ko min na n'a nafa t'an kan jamanadenw dun bɛ ka tɔɔrɔ o jamanaden minnu bɛ ka tɔɔrɔ n'olu se ka Musa Mara ta ɲɔgɔnna si kɛ u ka kabila bɛɛ cɛ t'a kɔnɔ min bɛ se ka ta ɲɔgɔnna si kɛ jango olu o Musa Mara bɛ bɔ k'o hakilina fɔ ne bolo yanni o hakilina ka kɔkɔrɔ don o bɛ bɔ ka kɛlɛ de i b'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ an ye nin jate yɛrɛ minɛ kabi Armand Ben Diarra n'a fɔ ma ko Ben le Cerveau n'a bɛ bi kaso kɔnɔ o kaso kɔnɔ yanni a bɛ taa yen k'ale to CNT kɔnɔ a ye nin kuma bɔ a da don min na ko dɔ ka bɔ CNT mɔgɔw ka sara la minnu ko k'olu ye faso kanubagaw ye dɛ minnu ko k'olu bɛ se ka balo ka taa sɔrɔ o sara tɛ dɛ minnu ko ten dɛ minnu ko ko diɲɛ fɛn b'olu bolo min tɛ CNT sara ye olu tigilamɔgɔw de ye bilikiba bɔ ka bɛn nin kɔn hali a bi a b'o kɔn ni kɛlɛ de kɔnɔ wa jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ dɛsɛ k'u baw ta k'u baw furakɛ ka dɛsɛ k'u kɔrɔ furakɛ ka dɛsɛ k'u yɛrɛ balo ka sababu kɛ se foyi t'u ye jamana kɔnɔ jamana kan ka se ka min k'u ye n'o ye ka se ka baara d'u ma ka jɔyɔrɔ d'u ma o bɛ kɛ ni musaka min ye n'o fusukuru kuma fɔra i b'olu jamanaden kelenw de bɔlen tugun ka na wuli ka kumaw fɔ i b'i yɛrɛ ɲininka quoi e tuma an bɛ fɛ ka bɔ cogo di an bɛ fɛ ka taa ni Mali ye yɔrɔ jumɛn kɛwale minnu n'o bɛ sen na o tɛ kɛlɛ ɲuman minnu fana bɛ fɛn mɔgɔw fɛ fana o tɛ don ba la e tuma an bɛ fɛ ka mun ni sigi ka mun de ladan o de kama an bɛ min fɔ dɔrɔn Musa Mara ye nin min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fasoden sɛbɛn fɛn o fɛn b'a yɛrɛ nin ko in kɔnɔ o ka Musa Mara fo n'a ye an bɛ min fana fɔ fana fasoden jugu minnu fana bɛ ka wuli k'a kɛ n'a fɔ faso kɔnɔ maa si kana hakilina foyi ta min bɛ se ka faso nafa cɛ k'olu b'u ka n t'a dɔn u y'u ka yɛrɛ feerew la ka wariw minɛ ka taa dasego fow kɛ cɛ k'u k'a dɔn ko an bɛ ka kɛlɛ min kɛ n'o ye ka Mali kura ko kɛlɛ min kɛ cɛ Mali kura mɔgɔ t'u ka o ko ninnu na donc o la Musa Mara bɛ fo a ye faama minnu wele o faamaw fana k'a lajɛ sɔrɔ bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na o k'o fɛɛrɛw tigɛ o ka bɔ yen da ma don cakɛda minnu na walima sɔrɔ bɛ ka taa ko wɛrɛ minnu fɛ ni nafa t'a la tɛgɛrɛ fɔla yan ko parti politique ko dɛmɛ min bɛ k'u ye k'a fɔ k'o ka jɔ tɛgɛrɛ ma fɔ la ɔ mais n'a fɔra ko sariya de y'o ladan ɔ sariya y'o ladan cogo min na sariya nin fɛn ladan ten ni dɔ fana ko k'o fana bɛ se ka bɔ a la o tɛ kɛ kun kɛlɛ ye jumɛn bilen e tuma mɔgɔ ko kɛlɛ de don wa Maliko kɛlɛ de don wa ou bien minnu bɛ k'o kɛlɛ kɛ olu fana bɛ k'o kɛ pour que ka dɔ sɔrɔ k'o dun u ka buruburuta sɔrɔ k'o dun wa n'o tɛ ne ma kun ye nin kuma in na o ne ma polémique ye nin kuma in na o
donc an bɛ dumuni ko bi Musa Mara ye min kɛ an b'a fo ni exemple wɛrɛ bɛ yen maa wɛrɛ bɛ se ka minnu kɛ an mɔgɔ b'an ka jamana la an mɔgɔ tɛ mɔgɔ si ka bezini ka mɔgɔ si ka nasɔngɔ ɲini ni faso ka taa wuli k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ fɔ pour que ka se ka dɔ sɔrɔ k'o dun tɔgɔ tiɲɛ wale ko kirikara ninnu dɔ kɛra nin na jamana in kɔnɔ an ka avancer ne ka kuma de y'o ye an b'i fo diyara n ye